Ne tɔgɔ ye Salomé Dambélé ka bɔ Kɛra Victorien den ani Béatrice Jara den Tobiya cercle la. Ne nana musique la cogo min ne wulila ka sɔrɔ n papa n'o ye Victorien Dambélé a bɛ tama fɔ ale de tamani 7 fo ɲɔgɔn fɛ a ka art kɔnɔna na a bɛ tama fɔ en même temps a bɛ dɔnkili fana da donc ne ye n papa ye dɔnkili dara don min na n kɔntana a diyara n ye kosɛbɛ mama fana Béatrice Jara ale fana tun ye dɔnkili dala ba de donc ne nana dɔnkili dala ni cogo la donc Victorien Dambélé n bɛ se k'a fɔ Salomé Dambélé b'a fɛ ka kɛ a fa ye ne ka dɔnkili da n y'a sɔrɔ famille kɔnɔna la depuis n nana dɔnkili da la artiste min ye n fɛngɛ o ye n fa ye parce que Salomé Dambélé ne b'a fɛ ka kɛ n fa ye ne fa ka musique de diyara n ye kosɛbɛ Victorien Dambélé a ka tama fɔ o ka di n ye a ka dɔnkili da fana o ka di n ye ne b'a fɛ ka kɛ n fa de ye a bɛ tama de fɔ a bɛ bɔbɔ dɔnkili de da n bɛ dɔnkili da kan caman na parce que n ye courage kɛ église kɔnɔna na donc ye bɔbɔkan dɔrɔn tɛ foyi ne ye courage diocésain kɛ san n y'a daminɛ Madiakoyi an ka paroisse la mais min ye Salomé Dambélé yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o ye église kɔnɔna de Salomé Dambélé ne ye baara kɛ église kɔnɔna na kosɛbɛ n ye courage kɛ donc o ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ album kelen de bɛ n bolo an bɛ don min na komi bi Hana Senuma Hana Senuma muso ka sɛgɛ parce que muso ye fɛn ba le muso ni ɲani manga ani dusu kasi manga an dusu ma kan ka kasi da Hana Senuma muso ka sɛgɛ doni ka bɔ muso ka sɛgɛ la muso ka do importance ka di muso ma 8 titres le b'a kɔnɔ ne bɛ se ka ladilikan min di an ka denmisɛnninw ma u k'u cɛsiri parce que baara de bɛ mɔgɔw bɔ nɔgɔ la an ka baara kɛ Mali artiste ba minnu bɛ yen bi u ye baara de kɛ o dagasi nɔgɔ tɛ mɔgɔ sɔn f'i ka baara kɛ n'i ma baara kɛ i t'i sago sɔrɔ f'i ka baara kɛ n'i ye baara kɛ i sago ye min ye diɲɛnatigɛ la i b'o sɔrɔ ani n'o bɔra yen denmisɛnninw ka ladamu o ye fɛnba de ye n'i y'a ye mɔgɔ bɛ baara kɛ i ladamu de don ni ladamu tɛ i tɛ se ka baara kɛ mɔgɔ ka ɲɛbɔ a fɛ o tɛ se ka kɛ donc baara de bɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔ la ne bɛ taa ladilikan ye min ye k'a ɲɛsin denmisɛnninw ma u k'u cɛsiri surtout minnu b'a fɛ ka kɛ don n'a nataw artiste baw de ye u ka baara kɛ baara de bɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔ la Salomé Dambélé ne ka fini ye bɔgɔ fini de parce que o de ne siya ye ne y'o to ye sisan ka fini wɛrɛ don ne bɛ kɛ dobagalafili ye Salomé Dambélé ne ka fɛn bɛɛ ye n ka bɔgɔ fini de ye a kɛra fɛn o fɛn ni prestation de don i bɛ bɔgɔ fini de ye Salomé Dambélé la parce que ne ye bɔbɔ de ye dan kan ka n ye min ye fɛn ka ko ye ne ko n b'a fɛ ka kɛ fɛn wɛrɛ de ye sisan ne bɛ kɛ dobagalafili de ye minnu bɛ Salomé Dambélé dɔn dan Salomé Dambélé ne bɛ presse ni n ka dari fini ye n ka bɔgɔ fini ye a ɲuman i ni artiste caman bɛ ɲɔgɔn dɔn a ka ca parce que an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ festival kɛyɔrɔ la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ concert kɛyɔrɔ la donc ni artiste caman bɛ ɲɔgɔn ye kumakan laban min bɛ ne Salomé Dambélé bolo k'a lase jama ma an bɛ ka album kɛ mais an tɛ ka nafa sɔrɔ an ka album na parce que an ka fɛn bɛɛ depuis carte mémoire bɔra fɛn bɛɛ gɛlɛyara donc o degun bɛ artiste kan kosɛbɛ kosɛbɛ u k'a lajɛ ka dɔ bɔ o kɛwale ninnu na pour an bɛ se ka nafa sɔrɔ an ka baara kɛliw la cogo min na
wadi wede tawanimide wadi wede awanimi muiwo awanimi babu alelo awaleze niwe awironye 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 ameronye losari lo meronye we mafeozonye nilo mine wadi wede tawani mile wadi wede awanimi muiwo awanimi babu arelo awiroha. Merci.